A k'a sɔrɔ i ni silamɛya ɲuman dɔnna. N'i ye ɲininkali kɛ sisan, silamɛya ye jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ? Fɔlɔ, n b'aw ɲininka, silamɛya ye jumɛn ye? Han, i ma depuis diɲɛ kɔnɔ, n'i ko mɔgɔ min ma silamɛ, Fawujani ye nin de fɔ. A ko n'i ye mɔgɔ ɲininka silamɛ ye jumɛn ye, a ko mɔgɔ min bɛ se k'i jaabi silamɛya ye min ye k'a fɔ illa man rahima rabbi, o ka dɔgɔ. Parce que n'i ko mɔgɔw ma silamɛya jumɛn e silamɛya kɔni, silamɛya, silamɛya ka seri kuma fila de fɔ dɔrɔn. Silamɛya ye de i ka sali, o tɛ yan. Alisilam huwa istislamu lillahi bitawhidi wa inqiyadu lahu bitaati wal bara'atu min ashirki wa ahlihi. O de y'a to n ko a ka salasatul usul tawhidi kitaba ko kalan. Mahamadu bin Wahabu bɛ nin de fɔ: alislam huwa istislamu lillahi bitawhidi wal inqiyadu lahu bitaati wal bara'atu min ashirki wa ahlihi. Silamɛya filɛ, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye, k'i yɛrɛ di Ala ma ni tawhidi ye, k'i yɛrɛ di Ala ma ni tawhidi ye, ani k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye ni batow ye, ani i ka baariya musirikiya ma ani musirikiw. Aha, an ka silamɛya sasa, mɔgɔ caman baarilen bɛ musirikiya ma wa? Mɔgɔ caman baarilen bɛ musirikiw ma wa? Hari minnu b'u danbe ka taa ewa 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 sunna ma, i ni musirikiw tɛ don ka bɔ la wa? Ko tɔnw, o ye tɔnw ye dɛ, ko o ye jamana dila ye, o ye diina dila ye. Kuburiyuna, kaburu batolaw, sufiw, arafidaw, silama senpuluw tɛ dɛ. Minnu yɛrɛ b'u danbe ka taa sunna ma, u n'u jɛnnen tɛ nin ye, n'u bɛ don ka bɔ la wa? Silamɛya faamura wa? A huwa istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bittaati wal bara'atu min ashiriki wa ahlihi. Nin faamura wa? Donc ni donna kaburu kɔnɔ, n balimaw, ni silamɛya sugu ma dɔn, bɛɛ bɛ ayiwa silamɛya kɔnɔ, u bɛ sali dɔ, u bɛ sali, n ye silamɛ ye, n ye silamɛ, bɛɛ ye silamɛ, n fana ye silamɛ ye. Ni n'o silamɛya sugu de donna kaburu kɔnɔ, malikiya fɔla, n'u y'u ɲininka ma diinuka, i b'a fɔ aa aa la adri, parce que i b'i yɛrɛ kɛ komi i ɲinɛna a kɔ, i b'i miiri la k'a fɔ a bɛ se ka na, i tun t'a kan, i tun tɛ silamɛya ɲuman kan, i tɛ se ka jaabi. O a laban, i b'a fɔ n t'a dɔn. U b'a fɔ la talaita wala daraita. E ma tugu silamɛya ɲuman kɔ diɲɛ kɔnɔ, e ma silamɛya ɲuman, e m'o dɔn diɲɛ kɔnɔ, e b'a n'a fɔ anw ye de ko e t'a dɔn. Nɛgɛfin marato de bɛ malikiya fila in bolo. I b'i gosi ni nɛgɛfin marato i tilo fila ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ kulo kulo kan na, diɲɛ danfɛn bɛɛ b'a mɛn, fo jinɛ ni hadamaden. Ni hadamaden y'a mɛn dɔrɔn, a bɛ sa de, a tɛ ku a la. Ciden ko i bɛ gosi ni nɛgɛfin marato min ye, hadisa dɔ la, ko n'i y'a da duguma, hijukɛla hakɛ min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na, n'u bɛɛ jɛra k'u ka marato in wuli u nɔ la, u tɛ se ka taa. I bɛ gosi n'o de kaburu kɔnɔ ni silamɛya jaabu ma ɲɛ i bolo. Hadamaden kelen kelen b'i yɛrɛ dɔn fana dugukolo kɔ kana ka ɲɛnamaya la. Silamɛya ɲuman bɛ i bolo, a ɲuman t'i bolo, bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn. Ɲaɲina na sanni k'i don kaburu kɔnɔ dɛ, ɲaɲina na sani i ka don kaburu kɔnɔ dɛ. Sabanan ye mun ye? Ma nabiyuka, i ka nabi ɲuman ye jɔn ye? N'a y'a sɔrɔ e tun bɛ ciden ka sunna de kan, komi ciden y'a fɔ aw ye cogo min: wa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alayhi bin nawajij, wa iyyakum muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathati bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar. N'a y'a sɔrɔ i tugulen tun bɛ ciden de kɔ, a n'a ka kalifa naaniw, ko kura ko kura donna diina la, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Bidiya bidiya donna diina la, i yɛrɛ kɔlɔsi a bɛɛ ma. N'u ko ma nabiyuka, i b'a jaabi, i b'a jaabi ni ciden ko humu ala ma ana alayhi wa sahabi. Ni tun bɛ ciden ta de kan ni sebaw ta, u ko ma nabiyuka dɔrɔn, y'a jaabi. Mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ tun t'o kan, anw bɛ maaba fulana de kɔ, anw bɛ seko fulana de kɔ, anw ka karamɔgɔ ye lalimu fulana de ye, olu de ye fiqhu kalanbagaw ye, aw tɛ se ka kalan sɔrɔ ka olu bɔ. Jamana ka laada ye nin de ye, anw ɲɛnamaya nin de kan, anw balola nin de la, e tɛ se ka nin yɛlɛma. Kabila ka ko ye nin de, an wolola k'an faw sɔrɔ tɛ dɛ. E ka ɲɛnamaya n'i ka diinako kɛra o de. Ciden ta tɛ se ka fɔ i ye, n'a fɔr'i ye fana a tɛ ta. N'i ɲininkara ma nabiyuka, i b'a fɔ aa aa, a laban i b'a fɔ laadiri, i b'a fɔ n t'a dɔn, ko kelen de don. Malikaw b'a fɔ e ma a dɔn diɲɛ, e ma tugu ciden kɔ diɲɛ, sisan de e bɛna fɔ anw ye yan. Nɛgɛfin maratɔ i bɛ gosi n'a ye kilo fila ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ kulo kulo kan na, bɛɛ b'a mɛn, fo jinɛ ni hadamaden. Iriwaye dɔ danfɛn bɛɛ b'a mɛn ni hadamaden tɛ. N balimaw, nin sunna i bɛ ɲininka sunna in de la diɲɛ kaburu kɔnɔ, i bɛ ɲininka nin sunna de la. Ayiwa, kiyama kɛnɛ fana kan, mɔgɔ bɛ ɲininka nin sunna de la koyi. A tɛ yan ade, o de fulen, o de fulen nin ye. O ciden de bɛ seereya kɛ aw kan. Ala m'a fɔ ko yomali kiyama don u bɛ walijuw nati k'u k'aw seere ye dɛ. Maabaw bɛ na ka k'aw seere ye, a ka seerew bɛ na ka k'aw seere ye dɛ, a ka jamana ka laada bɛ na ka k'aw seere ye, a ka kabila kuntigi bɛ na ka kɛ seere ye, a ka mɔgɔ fɔlɔ de bɛ na kɛ ka na seereya kɛ. O fɔra ciden de bɛ na, bɛɛ ka mɔgɔ fɔlɔ bɛ lagara, maabaw bɛ lagara koyi, seerew bɛ wuli kiyama kɛnɛ kan. Mais Ala m'a fɔ k'olu bɛna seereya k'i kan dɛ. Ala t'i ka ko ɲininka olu la koyi, i ka ko bɛ ɲininka ciden de la. Ala tɛ mɔgɔ si ɲininka i tun bɛ fa kɔrɔ ka sira kan ou bien tun t'a kan, i tun bɛ mɔkɛ ka sira kan ou bien tun t'a kan, i tun bɛ seku ka sira kan ou bien tun t'a kan, i tun bɛ maaba ka sira kan ou bien tun t'a kan, i tun bɛ jamana ka laada kan ou bien tun t'a kan, aw ka jamana tun ye laïcité de ou bien démocratie de ou aw ka jamana tun ye pays islamique de. Aw bɛ ɲininka ninnu na, i bɛ ɲininka ciden de la. N balimaw, ciden ta ye min ye, o ɲini i ka ɲɛnamaya ka diɲɛ kɔnɔ, i n'a ka don kaburu kɔnɔ, i n'a ka wuli kiyama kɛnɛ kan dɛ. Yawma yunadihim fayaqulu maja ajabtumul mursalina. Ala ko yomali kama don bɛɛ jɔlen kiyama kɛnɛ kan, ne b'a bɛɛ wele, a ye cidenw jaabi mun na? Buni Usaymin ko rahimahullah, min bɛ an bɛ min ka sarafu kɔnɔ, a ko hadamaden k'i janto yɛrɛ la dɛ. A ko ciden ka hadisa sahalen nana e ma, ko ciden ka hadisa sahalen filɛ diina la, ko nin ko in ka fɔ tɛ diina la, ko nin ko in ka kɛ tɛ. A ko e ye ciden ka hadisa sahalen in sagi, i ma sɔn ka baara kɛ n'a ye. A ko kiyama don ni Ala ye weleli kɛ, i ye ciden jaabi mun na? A y'a sɔrɔ i ye hadisa sahalen in sagi, i ma baara kɛ. A ko i bɛ mun fɔ? E bɛ mun jaabi o a don? Balimaw, nin ye nin yɔrɔw ye. N'an nana nin yɔrɔ ninnu na, an bɛ balo cogo min na, an bɛ ɲɛnamaya cogo min na, an ka jamanaw bɛ cogo min, an ka ɲɔgɔn hakili jigi dɛ. Balima, mɔgɔ bɛ ɲininka min na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i ka delila ye jumɛn ye? Kuranna ni sunna de don. Mɔgɔ si ka delila ta yɔrɔ t'i ka mɔkɛ ka sira n'i ka jamana ka laada ye ou bien seekuw ka kumaw. Delila ta yɔrɔ ye kuranɛ ni sunna de diɲɛ kɔnɔ. Kaburu kɔnɔ, n balimaw, mɔgɔ si tɛ ɲininka i ka mɔgɔ fɔlɔ ni kabila ko la. Kabila yɛrɛ tɛ lagara o, kabila tɛ lagara. Suratu muminina aya wa iza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma alqiyama fala ansaba bainahum yawma izi wala yatasaalun. Ala ko ni fiɲɛli kɛra buru la ni kiyama jɔli ye, danbe tɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ, danbe tɛ mɔgɔ si ni mɔgɔ, kabila ko tɛ. Wala yatasaaluna, a tɛ ɲɔgɔn deli yɛrɛ, ɲɔgɔn ɲininka ni ɲɔgɔn deli tɛ yɛrɛ, bɛɛ de kunko b'i bolo ye. Kabila dan ye dunan ye, diɲɛ de ye dɔrɔn, a ka ɲɔgɔn dɔn, ka sinji tugu, ka hinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn. Kabila ko nana o de kama. O ni an ye kabila ko kɛ Ala sɔsɔ siso tɛ, ani ciden ka sunna sɔsɔ siso tɛ, ani sarafu ka taabolo wa sɔsɔ siso tɛ. Anw ye kabilaw kɛ o de, illa ma rahima rabbi, fo Ala hinɛna kabila kelen kelen minnu ma. I tɛ se ka kuranna aya fɔ a i fana kana wagati bɛɛ ni kabila bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, bɛɛ bɛnna nin de la, i fana kana bɔ i ka kabila la. E tɛ se ka hadisa fɔ aa e fana kana bɔ kabila la bada, e ni kabila tɛ taa fan o fana man ɲi sa. I tɛ se ka fɔ sarafu ko tɛ de, sɛbɛw ko tɛ dɛ, kana bɔ kabila la sa, bɛɛ bɛnna min na, e fana kana kuma wɛrɛ dɔn nin na sa. Ko ninnu de bɛ fɔ yan. Kabila dabɔra mun kama? A fana bɛ a kuranɛ kɔnɔ: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu. Kabila kun yɛrɛ dɔrɔn, a ka ɲɔgɔn dɔn, a ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka sinji tugu. Nin ye ne ka kabila mɔgɔ de ye, bana b'a la, ordonnance ko b'a la, n ka taa furakɛ. Nin ye ne ka kabila mɔgɔ de ye, ayiwa, balo t'a bolo bi, yiriwali bɛ ne a ka balo dafalen, san balo dafalen san k'a d'a ma. Ne ka kabila de filɛ nin ye, nasɔngɔ t'a bolo bi, o se bɛ ne ye, n ka nasɔngɔ dafalen ta k'a d'a ma. Ne ka kabila mɔgɔ de ye nin ye, siyɔrɔ t'a bolo, so caman bɛ ne bolo, n k'i ka so kelen d'a ma a ka si a kɔnɔ. A banna. Mais o baara bɛ kabila yɛrɛ dabɔra min kan, o bɛ yen sisan, o bɛ yen sisan. E n'i ka bana, i bɛ bana, worodonasi a filɛ i bolo, kabila mumɛ filɛ, i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ a b'i ka worodonasi ninnu san ye. Hali ni min y'a ka da ɲɛ siɲɛ kelen fila, a b'a fɔ a sisan ne sera n dan ma, a y'a ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. A laban sa, i fantalama dɔ, i bɛ worodonasiw fara ɲɔgɔn kan de sa k'u bila i kun kɔrɔ ye sa, ka i sigi k'i da ka saya makɔnɔ ye. Ni sara de dɔrɔn, i b'a wele: he, n ye musi kelen di yan fɛ, a ye taa malo mina yan fɛ, a ye taa tulu mina yan fɛ, karisa ko a ye duwawu kɛ ni 10,000 ye. Yɛrɛ jiranti, riya wa sumua. A ɲɛnamaya i ma min k'a ye, a fatulen ko bɛ mun ɲa ye? Dɔw ka balima suru bɛ bana fo ka taa sa, a tɛ taa hara fo, a tɛ telefɔni ka foli bila la, a tɛ 5000 bila la ko a ye nin don, nin don sɛ la, a k'a d'a ma. N'o sara de sisan, ne a ye dantigɛli kɛ, n ye duwawu kɛ ni nin ye, ne ye duwawu kɛ ni nin ye. A bɛ suma ni riya, a tɛ sunna kun, a tɛ diina kun, i yɛrɛ de jira. Baraji den kelen t'i bolo lahara. Ala kama ko tɛ o. Mun n'a ɲɛnamaya i m'o kipa la? Kabila ko y'o de ye. Kabila ko nana ka ɲɔgɔn da, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Mɔgɔw n'u ka bana bɛ sa, furakɛli cogo si t'u bolo, t'u lajɛ. Wariw b'e bolo e banque la, kalo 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 saraw bɛ di e ma, i b'a minɛ, i bɛ taa bila banque la. Ale ka ewa ewa nasɔngɔ filɛ, fo ni teri minnu hinɛra a la, ani a bɛ taa minnu hinɛra n'a bɛ juru sɔrɔ o la, a bɛ palon palon la. Wari bɛ e bolo banquew la, cogo min ka di i b'a kɛ o cogo la. Ale ka nasɔngɔ dafalen.